mais là-bas Afrique ni tagato la amga ngano nege de zirindero Dieu faut était là-bas Afrique. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Maintenant min fia Afrique be ke berceau de l'humanité mais ka foko Dieu ne be na là-bas ya ko Dieu mo ko na ya ni toya la teke. Mais ala jamu ga dugu ci wakati mina amena ni kele da wati jume an balma munu do le terrorisme yala olu bena fa wati jume kanga marfa inda anga seli ni ne ko ne be do aljina la do ni ga aljina na ga janme ko ni tumbo de kramoge anga fere ka anga pétrole bo anga ko financer nay anga sundo anga sun tige anga seluke ni min ko ka tala yo bane est-ce que vous famille bon namo famille ameto tanto ola Afrique be ko kungo kono ro de keleke ro dron ima woto ga do nyine ko na Afrique ko ayi ko Afrique kungo kono na de Wafadi. wa ko baga on de Afrique Quand il bagaille. quand il baga on de Allahu akbar. ame bena video sugu ya weyo Ah tché, quand on traite bagaille. quand on traité une baga parce que on yeba la amega wale munu ka ka nyeshi nyoma imeta ibalma ka senefen aya woshi ke ka mi sene ima deme ka sene ima foi ke akase ka sene ima lakana et puis atigi be seli misiri buka dugula Dugula. Il faut tasma blola. kasoro dine yɛrɛ ko ko hali ni mɔgɔ min bi ala camanw bato misiriki ninnu ko n'u ye dɛmɛ ɲini aw fɛ k'a k'u dɛmɛ aw bɛ taa ka to olu ka ɲɔ minɛ k'o tilan jagoya la dɔ bɛ di aw yɛrɛ ma dɔ bɛ di dɛsɛbagatɔw ma u sagona ko foyi u tɛ se k'a kɛ ne dun ma fili ma ɲina karamɔgɔ y'an labɔ kalama k'a fɔra ko karabali tɛ diinɛ la ninnu dun bɛ ka jamana kuturu kufu k'o karaba k'o don diinɛ la cɛ misiriba joli bɛ Bamakɔ yan A ka ca dɛ. Quartier bɛɛ n'a ka misiriw caman. donc i b'a ye ala de bɛ bɔda kan ye quoi Ala ka bɔda kan ye. mais an ka foli kɔni b'an ka sɔrɔsiw ye an ka foli bɛ jamana kɔnɔdenw ye wa ala ka u fanga se Ani an t'an kɔni faso labila foyi si ye Nin bɛɛ la maliyɛn bɛ ka nin bɛɛ ku. an bɛ nin bɛɛ kun wa nin y'an ye k'an ka tariku de dilan nin y'an ye k'an yɛrɛ ka histoire de dilan tɛ ne don D'accord. K'an ka